Gudege kananga kenega falai manma ko ti ira alala de sabula o bora ale jabaru masayre yoro salengura kuluju falai nyeji kisi ale ni manmango nandara ye falai dogo kungele tamene le kofe ko kenabi chogodi bi makari fle hine fle konogwan fle setenye o fle ni falai semi mamunu ye uyu bolo duku kanga nyonya taka nyesi salengura kuluju mauma falai keme sarada la kena ingai bisegi tasuma tarano o mina ombela jele yiri nyango ma jele ka ke folo mi nye ni ngo nye mamunu ye yoro inlaje mamunu ya munu uya ira saka foko muso chama be falai usigile no ka makun koroti do kumina mauma famu ibu ye utepuma nye surane ko abina na bo afara kono kuma teke mafe dajibe tu ka tafo yoroja asigile do ki se fla kuru minye ndabimba bolo ki kuro ka kata nye choro areka uso konna na falai ko minye nafe nyinite minye ferefe nyinite minye mina nyinite minye kafoko maunu na kalfa kema ko te falai sugu kono na nunu na muso uluka pariwari obebla wakane do konai tasuma ye wakande de jeni falai ka waru jeni ka jigiya o tie ka minye haga o tie muso do be akoka lere kunti bamako ya koi ale kundambe ferefe nyini ale nana soro minye aka butiki kono na kele fara foronto bani fara ngoyo fara abela jileka abe mugura hakilla tike bolo sa jidagani mimbe na kungele no ko biri ko do bogola atara ka to laje fala ya soro war karamugu yi ayi sigi ki bolo fly yanga falai ko ni uluga pari ko bani ona nywana damandan ulu debe dusu kashila ulu debe kamila wa ulu debe konnan kashila bi salengura kulujula falai ko injugu yara ko ni mama ko ni wari hagari tununa yi ni cheni hagari kera falai ki da sagofo nonde biwa kulujula yi ma shitse ga foko mingera iye ni wari ko injate mina chogo mi falai butikitu fana taraga wari mto butiku kono ma taraga wari marale mun to fen fana konnana ko tasuma yɛrɛ kɔni ɲɛ tana de kɛra wari ye ko in na ko i falai wari mara yɔrɔ yɛrɛ de jenina kosɛbɛ ka tɛmɛ minan dɔw kan u b'o bɛɛ la don o don maaw bɛ na falai ka na dɛmɛ d'u ma ka taa k'u bilasira dɔw fana b'u senkɔrɔ u bɛ ka minɛnw cɛ ka taa n'a ye u ka so dɔgɔkun kelen tasuma minɛlen kɔfɛ falai maaninfin wulila k'u jɔ k'u se anu bɛ se ka fɛn minnu kɛ salengura kuluju maaw ye k'u da u ma falai a dɔw bɛ foyi ma k'u ka butigiw la fana han an k'o fana fɔ dɛ dɔw bɛ olu ka foyi ma jeni o la gouvernement de ko sisan ko ka kimɛli kɛ kimɛli kɔrɔ ye mun ye maa minnu bɛ sugu in bulon in kɔnɔna falai ko k'a dan sabula kɛmɛ sara la gouvernement y'a ye k'a fɔ ko min ye sugu jenina fo ka se 80 ma jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenw y'o sigi ko maa bɛ yen n'o y'a sɔrɔ e kɔni hali karayogo de tun b'i kun sugu in kɔnɔna falai i ka na daluya fɔlɔ ye mun ye jɛkulu ɲɛkɔrɔla la mun sɛbɛn b'e bolo k'a jira k'a fɔ k'e tun bɛ bɔnbɔn feere yan i ka pilasi i ye patante minnu sara olu sɛbɛn i bɛna n'olu ye i ka bugunatigɛ sɛbɛn ni nin bɛɛ lajɛlen yera k'a fɔ ko hali butiginin tabalinin kelen de tun b'i bolo falai mairie tɔgɔ la i bɛ jate o kɔfɛ maa bɛ se ka seereya kɛ jɔn ko ala ma tiɲɛ na kamale a tun bɛ feere k'an jama yan sɛbɛn kɔni tun t'a bolo nka a ka butigi filɛ nin ye o seereyaw bɛ se ka ta fana falai n'o bɔra la anw tɔw wa u y'anw bɔ a la anw bɛ tile ka taa si sugunikura suguba la o an bɛ nzole da sugu bɛɛ la falai an ye jagomanfilaw ye anw de b'a f'i ɲɛna ko daduman ka fisa ni juru ye ka nanginɛ kuru k'a d'i ma k'a fɔ ko bazɛn don ka bazɛn mɛtiri 1 meleke a la i bɛ se so i bɛ taa wala i b'a sɔrɔ anw dununa falai sugu kɔnɔna ko ka ca wa u y'a jira sa ko yaasa min ye maa minnu bɛ yen ni olu dɔn tɛ ni bɔyɔrɔ t'u la ni fɛɛrɛ foyi tɛ yen k'olu tɛna se ka taa ba la falai baara in kɔni bɛ ka kɛ bamakɔ mairie sugu baarakɛlaw sugu yɛrɛ maaw nka o hukumu kɔnɔna fana maaw fana nana sa ka na dɛmɛw di minɛn minnu filɛ nin ye ani jate min bɛ ka kɛ nin ye falai a kɛkun fɔlɔ ye mun ye
dɛmɛ minnu sɔrɔla olu tilacogo ɲuman maa minnu yɛrɛ n'a ka kan olu ni ɲɔgɔn cɛ. Filanan ye mun ye? Sugu bɛna dilanko kura min kɛ a ka dɔn k'a fɔ ko karisa tun bɛ yen. O la a nana ye k'a fɔ ko ɲagami bɛ ka don baara la a tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ. Kunun ko maa min bilalen don mairie-ba kɔnɔna na ni ale kan ka ko ɲɛnabɔ yanni mairie ka ko bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kelen kan n'a b'a fɔ ma nanzarakan na ko agent chargé d'expédier les affaires courantes. O ye bataki bɔ ko k'a da sugu in a kɛrɛfɛmaw a feerelikɛlaw ko yɔrɔ in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ min jenina ko jatikɛna ye maa ka se yen tuguni fala ye. O la fɛɛrɛ min sigilen filɛ sen kan ko bɛ to senna fo ni baara minnu bɛ senna n'olu banna waati min jamana ɲɛmaaw na sɔrɔ ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka tila ka kuma u fɛ. N'o tɛ tɔgɔ sɛbɛn ni baara minnu kan ka kɛ maa maa bɛ sugu kɔnɔna na min bɛ sugu ko kunna jɛkulu min sigira mairie yɛrɛ fɛ ani sugu kɔnɔmaw k'u bɛɛ lajɛlen b'o yɔrɔ dɔn. Nka fala ye dusukasi barika bonyana. Maa caman bɛ yen limaniya kojugu fɛ fala ye a bɛ ni kana kɛ kunkolo wuli ye. O la maa minnu bɛ yen n'olu fana ka baara ye o ye f'u ka dɛmɛ don u ma fana. O la bi sɔgɔmada in na an bɛ ka nin de fɔ nka an b'a fɛ fala ye u kana taa namara zen u ka salenkura yɛrɛ ci k'a ban pewu k'a bɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen k'a minɛn bɛɛ cɛ ka sugukura programme sigi a ka sugu min bɛna kɛ sugu ɲɛnɛma ye maaw don yɔrɔ bɛ sɔrɔ maaw bɔ yɔrɔ bɛ sɔrɔ min ye ji ta yɔrɔ bɛ sɔrɔ courant branché yɔrɔ bɛ sɔrɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan ka dilan ka ɲɛ sugu min kɔnɔ o bɛ waati min ta u ka sɔn o ma o baara ka kɛ ka di u ma. Filanan ye mun ye? Sugu m'a sɔrɔ fala ye ɲɛmaaw ka n'u kɔ don a la ka taa kɛ usuru minɛ dɔrɔn ye parce que e kana na dɔrɔn e bɛna na wari minɛ nka sugu yɛrɛ lakana sugu datuguli sugu koli sugu la kɔlɔsili u kana ɲinɛ o fana kɔ zen. Wa an b'a dɔn k'a fɔ ni nin sugu in falenna fala ye u kan ka Bamakɔ sugu wɛrɛw fana lajɛ nin bɛ senna tuma min u ka yɔrɔ wɛrɛw fana lakana ko jateminɛ ka fɛɛrɛw sigi parce que fɛn caman bɛ yen o bɛ kɛ sugu ninnu kɔnɔ dɛ. Ni kɔni ye bi sɔgɔmada in na kado ye k'a di Musa Galabu ma a n'a ka cɛdenw k'u ka baara kɛ ni a ye.